Balima anyokuma très urgent. Balima an bɔra ka information téléman dɔ sɔrɔ bi mercredi 12 août 2026 ko président Assimi Goïta bɛ fɛ ko ka élection de organiser 2027 menali. A bɛ fɛ ka président Assimi bɛ fɛ ko ka élection de organiser. Mɔgɔ minnu jugelen bɛ a bɛ fɛ ka mɔgɔ caman bila. N'a sigalen bɛ mun na minnu tɛ k'a ma danger ye a b'olu libérer mais minnu bɛ se k'a sɛgɛn ni élection bɛ kɛ a tɛ fɛ k'olu bila. Maliens pression de bɛ Assimi kan. Assimi bɛ ka taa dɛmɛ de ɲini tubabuw fɛ yen. Tubabuw de bɛ k'a fɔ k'a ka élection kɛ. A ye layidu kan di k'a bɛna élection kɛ. Ala filɛ ka jugement minnu kɛ sisan nɔ. N ye information min kɛ ni sɔrɔ k'a bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔw bila mais a tɛ fɛ ka dɔw bila dɛ. Mɔgɔ hakili la k'a bɛna bɛɛ bila a tɛ bɛɛ bila peut-être a bɛ mɔgɔ dɔw bila. K'a bɛ fɛ ka Assimi bɛ fɛ ka grâce présidentielle kɛ. N'a ye grâce présidentielle kɛ a bɛ manjani ɲini Maliens fɛ. I m'a ye tile fila na ni Algérie ka di ani Côte d'Ivoire ninnu bɛɛ ka di. Donc a bɛ fɛ ka mɔgɔw bila mɔgɔ dɔw bila peut-être olu b'a ka agenda la ka élection organiser walasa a ka sigi. Ne bɛna conseil kelen de di Assimi Goïta ma. Président Assimi n'i bɛ fɛ ka élection organiser Mali kɔnɔ ka n'i présenter dɛ. Malien bɛ ka kuma in na mais a y'a sɛbɛn a ka da dɛ. Assimi Goïta n'i ye élection organiser k'i présenter la n'i m'i kɔlɔsi i bɛ guerre civile wuli Mali kɔnɔ. Ala kana kɛ dɛ ne ka ala deli tɛ. Élection ko kuma soit fila de bɛ Assimi Goïta i bolo soit n'i bɛ fɛ ka élection organiser i yɛrɛ k'i présenter. I yɛrɛ k'i présenter élection na dɛ. I yɛrɛ ka to kɛrɛfɛ mais n'i ko k'i b'i présenter élection na Assimi Goïta b'a kalama ne Sékou Tounkara b'a kalama mɔgɔ wɛrɛw b'a kalama mun fɔra i ɲɛna élection ko la e b'o dɔn ne b'o dɔn. N'i ko k'i bɛ élection organiser k'i présenter la n'i m'i kɔlɔsi fɛn saba t'i jɛ soit coup d'état bɛ k'i la Malien bɛɛ ka sɛbɛn ka da dɛ. Bɛɛ ka sɛbɛn n'i m'i kɔlɔsi n'i ko k'i bɛ élection organiser coup d'état bɛ sɔn ka k'i la. Ni coup d'état ma k'i la n'i y'i sigi i tɛ hɛrɛ sɔrɔ a fanga kɔnɔ n'i y'i yɛrɛ diyagoya sigi awa i bɛ tila ka diyagoya wuli tuguni. Awa n'i m'i kɔlɔsi i bɛ jeli bɔ Mali kɔnɔ. Ni kuma in fɔra Assimi ɲɛna ka ne yɛrɛ to Mali la Flamori dɔ ye kuma in fɔ Assimi Goïta ɲɛna a b'a kalama. Kana élection organiser de Assimi n'i yɛrɛ bɛ fɛ k'i présenter. N'i bɛ élection organiser i yɛrɛ k'i présenter. N'i b'a dɔn n'i bɛ fɛ fana k'i tɛ fɛ ka to fanga la i bɛ se ka to yen problème t'a la n'a i gɛn kuma sira dɔn an b'i gɛn mais kana n'an tulokɔrɔla sɔfɛ k'i bɛna élection organiser ka taa mɔgɔw bila kaso la ka taga namara dɔ kɛ parce que e tɛ se ka mɔgɔ si bati Mali kɔnɔ bi. Mɛ kale ala la n'i ye Arasbati bɔ kaso la bi ou bien ka Belle le Cerveau bɔ kaso la bi ko o bɛ fɛ ka présenter président la ko Assimi Goïta fɛ Malien bɛɛ bɛ taa vote tigi ye a mɔgɔ tigɛr'i la Assimi. Mali jɔ fɛrɛ t'i bolo a plan t'i bolo. C'est-à-dire an ye politicien kɛlɛ fɛn fɛn y'a bɛɛ kɛ awa bɛɛ tigɛr'i la awa su kɛlɛ de bɛ Assimi kɔ dɛ. Malien bɛɛ ka sɛbɛn ka da su kɛlɛ de b'i kɔ dɛ. K'a fɔ Malien ɲɛna ala sago aw sago n ye n jaga sere ma da dɛ. Assimi Goïta bɛ fɛ ka élection de organiser 2027 la pression b'a kan irisiw ka pression b'a kan a bɛ ka taa dɛmɛ ɲini yɔrɔ min na olu bɛ ka ci fɔ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Awa n'i bɛ élection organiser i sen bɔ élection ko la. Ne m'a fɔ n ko sɔrɔsi t'i présenter dɛ. Peut-être Maliki Diaw bɛ se k'i présenter i n'a fɔ Wage bɛ se k'a présenter mais Assimi de kɛ n'i présenter quoi. Bon aw fɛn fɛn filɛ n'aw fɛn fɛn aw présenter fana aw tɛ passer mais mɔgɔ tigɛra aw bɛɛ la. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na. N bɛ n kale ala la ni Assimi Goïta ye présenter élection na mɔgɔ mana ni mɔgɔ kelen kɛ ni sɔrɔ la Mali kɔnɔ ko de ye ka opposant ye Malien bɛɛ bɛ taa vote tigi ye. A b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ Laurent Gbagbo ni Robert Gueye ka élection na. Gueye ye Alassane Ouattara ni Bédié dégager ka bɔ yen olu kɛ candidat kowalenw ye. Robert Gueye général Robert Gueye a ko k'ani Gbagbo bɛ taa élection na. Maliens Bédié ka mɔgɔw
Alassane Ouattara ka mɔgɔw a bɛɛ taara voter Babou ye. Babou gagnera. Bon ni gagnera fana bɛ dɔn k'i gagnera o. Namara bɛ hakɛ de b'a la. Namara kolokanta dɔ bɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn i bɛ guerre civile wuli jamana kɔnɔ. Gueye bolila ka taga ka village la. Laurent Gbagbo ye fanga ta. Après a ye Gueye éliminé. Film terminé. Ni mi kɔlɔsi i bɛ hélicoptère ta i bolibagatɔ bɛ taa biri n'i ma taa Burkina i bɛ taa Niger. Assimi Goïta fɛn mun banna solution t'o la quoi. Ne tɛ Ala ye dɛ ayi n tɛ Ala ye n t'a kira ye mais n bɛ kɔlɔsili de kɛ o ye n ka domaine de o ye n ka kalan de la théorie de complot n'i ma élection ko bɔ i n'i kan n'i mi sen bɔ élection ko la i bɛ taa jiw y'u fɛ pas mɔgɔ si t'i fɛ bɛɛ tigɛlen don i la bi i ye maliyɛnw janfa k'i kalikan janfa hali ni sɔrɔsi ɲɔgɔn jɛra kan min kan i y'olu janfa Assimi Goïta ma maliyɛnw dɔrɔn janfa dɛ c'est-à-dire que Assimi Goïta kun kan ka élection organisée 2024 Maliki Diaw de kun kan ka kɛ président par intérim ye a y'o bɔ a ma c'est-à-dire cɛ filɛ tafan t'a la ni Assimi Goïta kelen a ye constitution sigi Mali kɔnɔ maliyɛn bɛɛ votera ka oui kɛ ka constitution sigi Assimi tilara k'o constitution kelen k'o sɔsɔ Mali magistrat bɛɛ sigilen ɲɛna ni Assimi kelen de tilara ka vidéo kɛ tugun o de kosɔn mɔgɔ ba ni politicien ko ko ka taa élection na mɔgɔ b'a fɔ an tɛ élection fɛ o ye élection ko kuma kɛ de ni mɔgɔ min ye élection ko kuma fɔ dɔrɔn k'e ye fasoden jugu ye k'a sɔrɔ Assimi yɛrɛ d'a fɔ n ko Assimi yɛrɛ ko sɔrɔ cogo tɛ fanga la ko ni élection tɛ Assimi yɛrɛ da don o fɔ koyi Assimi kelen de taara ka taa cɛkɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan ko transition banna ko élection bɛ na k'a yɛrɛ kumakan filɛ nin y'a lamɛn. Ko transition tɔ ma ca bilen a sera kalo a ye nin fɔ depuis 2024 o kalo 8 ma ban hali bi bon a ye nin fɔ n'est-ce pas ka Mali sɔrɔ Mali c'est-à-dire que ka Mali mɔgɔba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko k'a yira o la ko transition banni tɔ tora kalo 7 dɔrɔn o kɛra ɲinan a san 2 de dɛ an bɛ ka don a san 3nan kɔnɔ transition ma ban hali bi Assimi yɛrɛ de da y'a fɔ o Assimi kelen de da tilara k'a fɔ ko sɔrɔ cogo tɛ fanga la ko ni élection tɛ an ka yɛrɛ kumakan na mɛn. Dans un système démocratique énoncé à travers les principes dorénavant célèbres, je cite, le pouvoir du peuple par le peuple pour le peuple. Fin de citation. Les élections constituent la seule voie pour accéder aux fonctions politiques. C'est à travers les élections que se met en place une procédure de décision politique inclusive dans un État. En cela, elles permettent à tous les citoyens, quelle que soit leur origine sociale, après ta élection ma balma Assimi Goïta kɛra élection ka jeliba yɛrɛ san après Assimi filɛ de k'a fɔ ko sɔrɔ cogo tɛ fanga la ko ni élection tɛ a ye nin fɔ dɛ ni Assimi kelen tilara ka EJ sigi c'est-à-dire que mɔgɔ minnu kan ka élection organiser k'olu bɛɛ sigi k'o bɛɛ ban pewu ka Mali mɔgɔba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka politicien wele ko élection bɛ na kɛ ka tila k'i cu n'olu ye Assimi Goïta ko k'ale de nana ko ka na Mali sauver mais bi Mali insécurité bɛ cogo jumɛn bi Mali fan bɛɛ insécurité bɛ fan bɛɛ bi insécurité bɛ Mali côté bɛɛ la bi Assimi échouera sur tous les plans il a échoué à tester à dɛsɛra a kan ka taa ka bɔ yen de fana solution wɛrɛ tɛ dɛ a ka taa ka bɔ yen o dɔrɔn de solution ye awa n'a ma taa ka bɔ yen bilahi talahi Mali ni Mali ye hɛrɛ sɔrɔ ka Assimi to fanga la ka fɔ ne Sékou Tounkara ko tout kule tatɔ filɛ nin ni maliyɛn minnu sigilen don ko Assimi bɛna hɛrɛ kɛ Mali ye buruba ba b'an bɛɛ ɲɛ fiyɛ yan a tɛ se c'est-à-dire que ala ka halaki de bɛ cɛ kɔ cɛ ye janfa sugu bɛɛ kɛ a ye nkalon sugu bɛɛ tigɛ a ɲɔgɔn président nkalontigɛla ma deli ka sigi Mali kɔnɔ ka cɛkɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan ka musokɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan k'e bɛna élection kɛ k'ale bɛna élection kɛ dɛ a ye namɛ dɛ minnu b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ ka fɔ jamana mara kɛcogo la minnu b'a dɔn ko nkalon bɛ ka tigɛ jamana kɔnɔdenw ye u ye kodɔnbaliw su k'o bila olu la kodɔnbaliw ko olu kɛlɛ don tɛmɛna walahi hali gɛrɛ na i tun tɛ se ka kuma k'i bɛ nin fanga in tɔgɔ jugu fɔ ni mɔgɔw ma wuli kama fasoden jugu fanga de ye faso ye
ni fanga ye faso ye fanga joli tɛmɛna mɔgɔ fangaw bɛɛ tɛmɛna faso bɛ yen voilà mɔgɔ min bɛ mara la a ka mara kɛcogo man ɲi o kosɔn n t'a fɛ ani ti jamana fɛ ɛse kuma kelen don wala kuma kelen tɛ mais ni kalabanci bɛ fɛ ka image jugu si ma i ka ko fitinin a b'a yɛlɛma ka taa kɛ ko wɛrɛ i bolo voilà ko parce que ko an ko jamana maracogo man ɲi parce que ko an ko fanga in man d'an ye voilà donc ko n'an ti fanga in fɛ k'an ti jamana fɛ ko fanga mana mali kɔnɔ mun bɛ jamana in fɛ ka tɛmɛ ni fanga in kan ko Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar a ti tɛmɛ ala ta kan mais tiɲɛ bɛ na Amadu Bari ninnu ye tiɲɛli kɛ dɛ nin kurutakɛla ninnu ye tiɲɛli kɛ dɛ mais Asuman kun a pani ye maliyɛnw ja de a pani de ye maliyɛnw ja u ye maliyɛn dɔ de kɛ ka dɔ kɛlɛ fo ka taa fɔ u y'u mago sɔrɔ don min na fo ka taa fɔ u yɛrɛ hakili sigira ka fɔ ko fanga bɛɛ lajɛlen b'u bolo bi u y'an yɛrɛ dama de bila ka ɲɔgɔn janfa ka n'an yɛrɛ dama bila ka ɲɔgɔn kɛlɛ u y'o de kɛ o an ye kɛlɛw daminɛ kabini so kɔnɔ famille kelen kɔnɔ wallahi hali famille kelen denw tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ ala ni nin fanga in sababu hakilitigi minnu bɛ famille kɔnɔ n'olu ko nin fanga in ko jamana tacogo man ɲi hakilinta minnu bɛ yen o y'olu pɔnpe k'a don olu kunkolo la ko ni mɔgɔ min ko jamana maracogo man ɲi ko tɛ mali fɛ voilà donc kɛlɛ daminɛna ka bila an ka sow kɔnɔ ka na laban gɛrɛnw kɔnɔ ka taa laban baarayɔrɔw la c'est-à-dire bi u ye yɔrɔ bɛɛ de tiɲɛ voilà an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di maliyɛnw ma amina rabi bɛɛ lajɛlen nin mɛn Assimi Goïta ka n'i présenter dɛ n'i y'i présenter dɔrɔn a bɛ gɛlɛya i ma donc i ka démission rendi i ka élection organisée i ka taa ka bɔ yen c'est la seule solution taa i ka bɔ yen maa si t'i fɛ n'i y'i présenter i tɛ gagner ne bɔra kuma la